Aw tulo bɛ wa FM de mankan la ni waati na ka bɔ Mali la Bamakɔ an bɛ Zeno Media sanfɛ Facebook ani YouTube. Foli ta ni ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ maa minnu bɛ ka lamɛn jamana kɔnɔ jamana kɔ kan an b'a fɔ k'u ni sɔgɔma minnu bɛ tile la u ni tile minnu yɛrɛ bɛ su la u ni su sabu diɲɛ ale kɔnɔ ka dun bɔgɔdi ni dugu jɛra ka ban an bɛ boli joona joona ni k'an kunda kumasoba in kan n'o de tɔgɔ Sijo Cɔrɔnamɛ Cam bɔgɔdi bilakun wɛrɛ tɛ anw na sɛbɛnnikɛla n'o ye kalimu tabaw ye olu ka magwan min ye sɛgɛsɛgɛli jamana kunkanko la bɔgɔdi an bɛ n'o de ta ni k'o lajɛ a la kumabaw min ka di jamanadenw ye min bɛ jamanadenw nin kan ni k'o sɛnsɛn min ye ɲɛmayaso ka yamaruya kɔnɔ k'o da bɛɛ lajɛlen tulo kan baara in a tɛ kɛ maa saba baara kɔ bi sɔgɔmada in na nɛgɛ kɛrɛfɛjuru bɛ an bɛ Jakite bolo kumakan n'o de bɛna bɔ kumaso in kɔnɔ a dangana bɛ ale bolo min ye kunnafoni ye Bɔkari de Bɔ Jabate an ye bi kunnafoni lasebaaw ye an bɛ de ka yamaruya kɔnɔ kunnafoniw sugandilen bɛ Jɛgɛfo ɲɛmaaso fɛ an bɛna da walo sisan Jɛka k'a ka feerefɛnw lakodɔn Jakite jɔn la ka nin hakilina in nin bɛ maa hakili bila ka miiri Bɔkari bɛɛ k'i laban jɔrɔ dɛ siga t'o la o taa ɲɛ min ɲɛ taa ɲɛ min kɔ o dama dama don Bɔkari Tarawele ne bɛ n tigɛ don joona maa n nakun ka kusa ni yɛrɛ ye info matin sɛbɛnnikɛla a tɔgɔ ye Seku Ba fulakɛ a ye kalimɛ ka kalimu ta sɔgɔmada in na Bɔkari Tarawele a ko Rassemblement pour le Mali n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ka tɔn Bɔkari Tarawele e ko farafarali o dugu ma jɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye commune 5nan section ni o ye Musa Timbine Bɔkari ale na jɛɲɔgɔn olu y'u ka minɛnw cɛ ni k'u kɔ don ni ka parti ka fili a kɔ kan Bɔkari Tarawele ka sababu kɛ min ye bɛnbaliya hakilinaw sabatibaliya sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Musa Timbine honorable Musa Timbine Bɔkari Tarawele ale kɔni kelen kɔ k'i kɔ don Bɔkari Tarawele i b'a ye k'a fɔ min ye Mopti section ye n'o ɲɛmaya bɛ honorable Beliko bolo Bɔkari Tarawele ale fana n'a ka jɛma fana ye datugu k'u bɛ Musa Timbine kɔ bi u b'a kɔ sini Convergence 23 sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye kɛlɛjugu ye o de wulila RPM kɔnɔ Bɔkari Tarawele kabini Ibrahim Boubacar Keita ma sa fɔlɔ sɛbɛnnikɛla ko jamanakuntigi kɔrɔ n'ale ka tɔn ye Rassemblement pour le Mali Bɔkari Tarawele a n'a jɛɲɔgɔn tuma min na u bɔra Adema péage la Bɔkari ni k'u sigi ka jateminɛ kɛ min ye Adema ye an bɔlen ko o la o tuma min ye an ka politiki baara an ka ɲɛta ŋaniya min bɛ an na an ka se k'o bila sen kan Bɔkari Tarawele u jɛra ni ka RPM sigi sen kan a ko n'i y'o sigi don lajɛ ka na bila min ye bi la Bɔkari Tarawele e don duman camanw de tɛmɛna RPM kɔnɔ o tuma an bɛ don min na ko bi man di dɛ sabu bɛnbaliya mana don ko ko la Bɔkari tiɲɛfɔbaliya mana don ko ko la o ko o tɛna sanayɛlɛn sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye san 2020 jamana masakɛkɔrɔ n'o ye IBK ye min ye mankan wulila nɔfɛ k'a ka fanga dafiri o kɛra min ye RPM cɛbaw ɲɛna Bɔkari Tarawele a waati la maa dɔw kɔni ye duloki bɔ ka da k'u kangara IBK ni jamakulu cɛ Bɔkari Tarawele min kɔni ye cɛba caman bɛ yen n'olu bɛ wele ko parti cadre sɛbɛnnikɛla yɛrɛ kɛmɛ ka tɔgɔfɔli kɛ Dr Bokari Tireta Bɔkari Tarawele min ye parti kɔni ye i b'a ye k'a fɔ k'a lafura Bɔkari Tarawele a puruti la min ye kumakanw bɛɛ lajɛlen tara k'a sɛgɛrɛ a ma ɲa min kɔ min ye IBK ka fanga ye u y'a dafiri surasiw nana jamana kunna sɛbɛnnikɛla ko Bɔkari Tarawele a waati ko bolodengɔni yigira maa caman ɲɛkɔrɔ n'o ye RPM kadiribaw ye nin sera ka kɛ cogo di u bɛ sunɔgɔ la wa nin sera ka kɛ IBK la cogo di u y'a janfa nin sera ka kɛ IBK la cogo di u y'a kɔ bila Bɔkari Tarawele ko bɛ se ka kɛ cogo di a ko ma bila a yɛrɛ ɲinɛ dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Musa Timbine Bɔkari Tarawele ale kɔni ye ko bɛɛ lajɛlen kɛ sabu jamanakuntigi o tun t'ale ka ko tulonkɛla a ko fo n'ale kɔni dɛsɛra min ye wulikajɔ ye ka don RPM ale ni maa minnu bɛ mankan na u nɔfɛ Bɔkari Tarawele a ka hakilina a min ye a ka miirina Bɔkari Tarawele e dabali ni fɛɛrɛ o fɛɛrɛ b'a bolo a ko a y'o bɛɛ lajɛlen bila sen kan nka ko maa kelen tɛ se ko la sɛbɛnnikɛla ko sama-sama ni min ye section 5nan Bamakɔ yan Bɔkari Tarawele ɲɛma fila Dr Bokari Tireta ale bɛ sama-sama na ale ni honorable Musa Timbine u tɛ ka ci kɛ ɲɔgɔn tigɛ min ye o ko tiɲɛ o dɛsɛmɛ ka fɔ hakilina fila parti
kɔnɔ a ko dɔ bɛ nkalon kan sɛbɛnnikɛla ko n'a dun ma ka fɔ honorable Musa Temene Bɔkari ale ye fini jɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ka dɛsɛ min ye a fɛtaw ye k'o fɔ k'a ka hakilinaw k'o fɔ bari o dɛsɛra ka ngolo yɛlɛ ale fana y'a yira k'a fɔ n'a dun ma k'a fɔ ko tiɲɛ tɛ yɔrɔ min na a man kan bilen k'i sigi ye ale y'a ko kɛ bɔ ye a kelen ma ta dɛ ani jamakulu min ye commune 5 na section ye Bɔkari an bɛ don min na ko bi ko maa caman de fana ko Musa Temene kunkolo bɛ yɔrɔ yɔrɔ la o kumakulu fana bɛ yen convergence 2023 min y'o kɔrɔmasuru ye Bɔkari ale kɔni ka démissionner ka bɔ RPM na a ye a yɛrɛ ka tɔn sigi min ye politique ŋaniya mun b'a kɔnɔ don na nataw la wari min ye convergence 2023 o b'a ka dangana kɔnɔ bi sɛbɛnnikɛla ko min ye kunun tɛnɛn ye i b'a ye k'a fɔ min ye kari tɛmɛnen ye n'o bɛnna janvier kalo tile 15 ma Bɔkari kunkan gosira ni ka bɔ Mopti marabolo la k'a yira k'a fɔ yen section ɲɛmaa bɛ Beliko Samasegu mun bolo u n'a ka jama fana datugu u fununa min ka ɲigin parti la u y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ tɛ ka fɔ Bɔkari Musa Temene o kuma kulu fana bɛ tugu o nɔfɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko tile tɛ bɔ ka bi min ye dɔw ma nɛgɛjuru ci Bɔkari k'a yira k'a fɔ k'u bɛ honorable Musa Temene nɔfɛ Bɔkari an bɛ don min na ko bi ni wulikajɔ ma kɛ min ye docteur Bɔkari Tireta n'a ka jamakulu ye min kɔni parti ye i b'a ye k'a fɔ jamakulu bɛɛ bɛna taa Temene kɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Temene ka nin démission ye min ye fununi ye ka ɲigi ka baara bila Bɔkari ko maa tɛ ko kɛ gansan n'i y'a lajɛ ko kun de b'a la min ye bɛnbaliya min ye tiɲɛfɔbaliya min ye sariya texte sɔsɔli ye a ko n'i y'a lajɛ docteur Bɔkari Tireta a ye sɛbɛnfuraw yɛlɛma Bɔkari ni ka congrès boloda k'a yɛrɛ kɛ ɲɛmaa ye k'a sɔrɔ parti jamakulu olu ka hakilina tɛ a ko bɛ se ka kɛ cogo di parti ba kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye RPM ye bi ni Alama Kunnata a bɛna kɛ tombo lankolon ye a ko sabu min ye farafarali ye o dugu jɛra ka ban Musa Temene Bɔkari maa bɛ se ka fɔ sa bi ko ŋaniya b'ale bolo kunnafoni filanin ye an ye min bɔ info matin kɔnɔ Sekuba ale ka sɛbɛnnin don Jabate Sekuba ka fara info matin fasirijɛkulu kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko l'indépendant Dawuda Sangare nin ye a ka fasiri ye fulakɛ ko min ye parti Nouvel Espoir pour le Mali n'an k'a ma ko parti Nɛma a ɲɛmaaba n'o ye Sanba Kulubali ye ko a ma kuma wa a kumana k'a sabu kɛ anw ka jamana sariya bolo kura n'o ye sariya sunkuraban ye o baara ɲɛbila baaraw n'o ye avant projet ye jamanadenw kan k'u hakilina dili min k'a ka mars kalo nata kɔnɔna na n'a bɛ kɛ dasumusumuli wale dɔ fɛ n'an k'a ma ko référendum o y'u hakilina di n'i y'a ta k'a lajɛ min ye parti Nɛma président ye n'o y'a ɲɛmaa ye Sanba Kulubali Sanba ko fɛn dɔw kɔni bɛ yen o kɔni u y'olu yɛrɛ parti u y'u ka hakilinaw ye o b'o ta ni k'o da jamana marabaaw ɲɛkɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya cɛmancɛ fanga faamaw o ka o fara o boloda la k'a bɛ kɛ sabu ye ni ka jamana ni ka dɔ fara a ka basigi kan n'i y'a ta k'a lajɛ hakilina yɛrɛ bɔla ka bɛn n'i y'a lajɛ min ye kari tɛmɛlen janvier kalo tile 15 san 2023 parti Nɛma o jabala b'a la sigida fɔlɔ kɔnɔna na wa n'i ye ko in lajɛ min ye Sanba Kulubali ye a y'i tɛgɛnkɔni si sariya cɛtigɛ damadɔ ma sariya cɛtigɛden damadɔ ma n'o bɛ article 30 31 46 ani 96 ni ka o maana n'an k'a fɔlɔ ni article 31 o kɔni o bɛ tali kɛ fɛn min kan avant projet de la nouvelle constitution kɔnɔna na min ye parti Nɛma ye a ko k'olu hakilina ye fɛn min ye sama-samali a bɛ fɛn min nɔfɛ n'o de ye an ka yɛrɛya n'o y'an ka souveraineté yɛrɛma hɔrɔnya o ka se ka sɔrɔ k'o tɛ taa n'an ka tabiya n'an ka danbe tɛ n'o y'an ba an ka culture kɔfɔ nanzarakan na ko wa n'i y'o ko in ta k'a lajɛ k'a kɔni a sela waati ye sa an k'an tɛgɛ kɔni si kan wɛrɛ la anw ka jamana kɔnɔna na min bɛ tali kɛ bamanankan kan o bamanankan o bɛ na aw ka kan wɛrɛ minnu bɛ yen n'o y'an ka langue nationale wɛrɛw ye olu bɛ tugu a la ka fara tubabukan kan k'o bɛ kɛ sabu ye min ye anw ka jamana ye an ka yɛrɛya min n'an b'o nɔfɛ n'an kɛ mɛ k'o sɔrɔ yɛrɛ ka se a camancɛ la a tɔ bɛɛ lajɛlen ka sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan wa ni o tɛmɛna ka bɔ yen min ye sariya cɛtigɛden dɔ wɛrɛ bɛ yen tuguni min ye article 46 ye ni n'o bɛ tali kɛ président de la république ka taabolo kan min ye parti Nɛma ka Sanba Kulubali ka kɔrɔfɔ ye a ko k'a n'a ka tɔndenw hakili jagabɔ kɔfɛ u ye fɛn min laɲini n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'i bɛ kɛ jamanakuntigi ye n'i bɛ n'i ka sɛbɛnfuraw don jamanakuntigi
kuntigiya kalata baaro mana dayɛlɛ waati min na o de ye ko i y'a dɔn sariya min ye sariya bulokɔrɔ ye a tun bɛ fɛn min yamariya o de ye ko i si sanga a dan kɔni o ye san 75 ye Sanba Kulubali ko parti nɛɛma tɔgɔ la k'a ka bɔ o la ka i ka sisanga o ka kɛ 72 ye saba ka tigɛ ka bɔ a la ko n'o tɛ k'i kɔrɔlen ko caman bɛ e tɛna o giringajɔ ɲɛ sɔrɔ san 75 ne y'o ta k'o kɛ jamana ɲɛmaa ye san 5 ne y'o fara a si kan a ka manda fɔlɔ la k'a bɛ kɛ sabu ye ko caman bɛ yen a hakili to olu bɛrɛ bɛn tugun min ye jamana yɛrɛ ka giringajɔ caman bɛ yen min ye jamanakuntigi sen kan ka ye kɛnɛ minnu kan kɔrɔ sababu walima banamisɛnninw sababu e tɛna ye o kɛnɛ kɔnɔna na Sanba ko n'o fana tɛmɛna ka bɔ yen article 30 ne y'o fana ka taabolo ta k'a lajɛ min ye anw ka faaba ye o tɛ Bamakɔ ye wa Mali faaba o ye Bamakɔ ye ko faaba ko k'a bɔ Bamakɔ la ni ka taa n'a ye an ka marabolo dɔ kɔnɔna na o fana bɛ anw ka ni constitution kura in a bɛ a kɔnɔna na avant projet in kɔnɔna na wa min ye parti nɛɛma ka hakilina ye olu ko a kana cɛ ka bɔ faaba kɔnɔna na yan dɛ faaba kana sama ka bɔ Bamakɔ la ka taa n'a ye an ka marabolo wɛrɛ kɔnɔna na ko nka ko min ye faaba kura ye o ka sigi sen kan o fana tɛ taa bɛnkan kɔ n'i ye ko in ta k'a lajɛ min ye halisa parti nɛɛma ka kɔrɔfɔ ye u ko k'olu bɛ référendum n'a baaraw bɛ sen na ni ministre tun ye wele bila u ma a yɛrɛ jabala la ministre so la olu bɛ a nɔfɛ bi u bɛ a nɔfɛ sini olu fɛ la ko ye transition dɛmɛli ye waasa min ye kalata jɛlen ye o ka se ka sigi sen kan n'o sigina sen kan baara minnu bɛ ani jamanadenw ka hamina ye fɛn minnu ye o bɛɛ lajɛlen ka se ka ta bala kalata ka kɛ jɛlenya kɔnɔ jaabiw ka se ka bɔ jɛlenya kɔnɔna na EJ sigikun y'o ye o EJ fana o k'i jɔ a jɔyɔrɔ la maa ɲɛda kana lajɛ maa ka nafolo kana lajɛ maa jɔyɔrɔ kana lajɛ min ye jamana ye ɛlɛ ni aw jamana ni jamanadenw ka hɛrɛ bɛ kalata jɛlen min na o ka sigi sen kan o baaraw ka se ka boloda nin kun ye sɛbɛn cogo min na y'a sama ka bɔ lɛnɛbana kɔnɔna na Dawuda Sangare a ka fasiri don hali bi bɛ ko min na o ma ban Info City wari min ye la rédaction ye u jɛra k'a sɛbɛn Bɔkari min kɔni ye Ibrahima Jawara Bɔkari n'o ye Damangile ye a ka tɔn n'o ye Malien Tukoro MSD Bɔkari e ko min ye wulikajɔ ye o daminɛna Bɔkari sabu min ye tɔn in sigili ye Bɔkari ba ye k'a fɔ ka kunkilenna ni hakilinaw ta k'o di jamanadenw ma Bɔkari maninfin tɛ ye cogo in i ka hakilina i ka miirina i ka taabolo Bɔkari n'o sabatira ka ban Bɔkari min ye kanubagaw bɛ caya sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Damangile n'o ye Ibrahima Jawara Bɔkari n'o de ye MTC MSD i b'a fɔ ko mouvement tout court Bɔkari a ka parti bolo mun bɛ a ko u bɛ wulikajɔ min na Bɔkari wulikajɔ dennin tɛ sabu min ye n kun gananen don a ma se walɛ la n'i ye banfila bɔ bɛɛ lajɛlen b'a ye sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ kari tɛmɛnen Bɔkari min ye Bamakɔ yan kɛrɛnkɛrɛnna Kalabankura Sud Extension Bɔkari min ye section 3nan ye o baaraw bilala sen kan i b'a ye k'a fɔ maa min bolo o de ye Dramani Samake ye sɛbɛnnikɛla ko a ko wele bilalen bɛ jama ma Bɔkari min ye jama ye u y'a dɔn k'a fɔ nakun ye fɛn mun ye Bɔkari ko tɛna balan fiyewu sabu min ye Mali kunkanko ye Mali ye an bɛɛ lajɛlen jɔ faso ye a ko min ye Mali kunkanko ye o tɛ tulonkɛ ko ye a ko Mali ko o ye wulikajɔ ko ye jan ko min ye Mali ɲɛmaa sigi kura ko ye min ye Mali marako kuma ko ye Bɔkari ko jɔn de bɛ fɛ o kuma ka fɔ i kɔ sɛbɛnnikɛla ko u ye ɲɔgɔn sɔrɔ min ye Dramani Samake fɛ min ye cɛkɔrɔba ale de bɛ fɛn finma jɛninen dɔn Bɔkari kuma olu taara ni k'a walawala ni k'a da jamanadenw tulo ka dɔ wɛrɛ tɛ min ye mouvement tout court MSD a ka hakilinaw de bɛna da tulo kan maaw ko an tun kɔrɔtɔlen bɛ nin baara in ka sigi sen kan sabu an tulo b'a la kabini waati jan o tuma min ye anw ka section 3 ye Ala danko jira an na Bɔkari min ye baaraw sigira sen kan maa min yɛrɛ kɛra section 3 secrétaire général o kɛra dankɔrɔba yɛrɛ ye n'o ye Ibrahima Jawara Damangile maa min kɛra ka dankan ye o kɛra Abubakar Togola Bɔkari min kɔni tigɛrɛ fɔraw ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye section i b'a ye k'a fɔ min kɔni comité a membre tɔw sigira a ko n'i y'a lajɛ u wulila ni k'u kankɔrɔta Bɔkari kuma min bɛ u da o de ye an ka fara ɲɔgɔn kan an ka Mali jɔ Mali tɛ jɔ ni tulonkɛ ye Mali tɛ jɔ ni dagasunɔgɔ ye jamana minnu bɛ n'u jɔn bɛ ka ɲa Bɔkari u y'u tigɛ di ɲɔgɔn ma u ye sɛbɛ de kɛ u ye dusu de ta u ye baara kɛ min y'o dusu n'o baara n'o hakilina ɲumanw ye o dabali n'o fɛɛrɛ Bɔkari min y'o taabolo ɲuman ye an k'o de ma ko politiki an bɛ don min na ko bi min ye Ibrahima Jawara Damangile y'a jira k'a fɔ politiki sɔrɔla ka ban Bɔkari munumunu salo t'o la bilen o sɛbɛn dilanna ni k'o da ka jamanakuntigiya ma kɔnɔ sɛbɛnnikɛla
sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ tile ti bɔ ka bin bɔtɔrɔ ni a mɔnɔma bɔ ka ɲɛsin fan dɔ fɛ a ko Bamako tɛmɛnen kɔfɛ min ye comité bɛ Bamako fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Kita Sikaso Buguni Garalo Kucala Bla Ɲono Ɲoro du Sahel Gundam Mopti Bema Tesalito Mandi bɔtɔrɔ k'a ti fɔ ka ban hali Faransi jamana bɔtɔrɔ i b'a ye k'a fɔ don o don comité dɔ bɛ sigi sɛbɛnnikɛla ko ala tɛna mɛn min kɔni ye congrès belebele o bɛna bila sen kan bɔtɔrɔ nin ka nin kura k'o fiyɛ tɔn na min b'a to hali bi bɔtɔrɔ tɔn ka kunkilenna tɔn ka taabolo bɔtɔrɔ jamanadenw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka dɔn min ye mouvement tukoro MS2 bɔtɔrɔ hakilina wɛrɛ t'a la o de ye ka jamana mara ka jamana kɛ jamanadenw sago ye malikura ko kuma min bɛ ka fɔ a yɛrɛ min ye malikura ye k'a bange o tɛ sabati abada usines ka caya baarayɔrɔ ka caya foro ka caya dunkafaw ka caya min ye denmisɛnw ka kalanko ka yiriwa bɔtɔrɔ ye furakɛliw ka yiriwa bɔtɔrɔ i b'a fɔ ko malidenw sigilen bɛ ka fɛn minnu ba kɔnɔ bɔtɔrɔ o bɛɛ lajɛlen ka ɲɛnabɔ min ye daman kelen ko o labɛnna ka ban k'o datugu ka malidenw yɛrɛ ma kɔnɔ kunnafoni filanin ye a ye min bɔ Info City la rédaction olu ka sɛbɛnni don rédaction ka fara Info City mɔgɔw kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo Kalim Info n bɛ bɔ n'o ye Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn. Nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegin bɛ aw ye. Bɔkari Tarawele i tɛgɛ don. Bɔ Jabate ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko Kalum Info Kalum Info nin ye Asan Bajalo nin ye a ka fasiri ye Asan Bajalo ko min ye référendum ko kuma min n'o bɛ sen na n'o y'an ka jamana sariya sunba a baara ɲɛbila baara minnu kɛla n'o ye avant projet ye k'a ta k'a da jamanadenw ɲɛkɔrɔ waasa u ka se k'u hakilina di a kan o bɛ taa dasumusumuli wale o bɛ tɛmɛ o de sira fɛ n'an ko a ma nanzarakan na ko référendum manifin k'u hakilina di anw b'a fɛ walima an t'a fɛ o baaraw ka se ka boloda ka bila marisi kalo baara ninnu bɛɛ lajɛlen tiimɛ mɛ ka bila o kɔnɔna na wa ni ko in ta k'a lajɛ min ye anw ka ministre d'État ye ministre min kɔni n'ale ka baara ɲɛsin bɛɛ ya n'o ye démocratie ye ani jamana cɛmaboli n'o ye décentralisation ye n'o ye colonel Abdoulaye Mayiga ye ale kɔni a kun ye wele bila parti politique tɔnw ma minnu kɔni caman bɛ y'u sen b'u kɔnɔkɔrɔ ni ka taa wele ni ka a lamɛn nka caman fana bɛ yen olu y'a jira k'a fɔ k'u sen tɛna ye wele ka in lamɛnli la n'i y'a ta k'a lajɛ o dɔ bɛ cadre d'échange des partis politiques o bɛ olu ka taabolo ni ka a kɔfɔ n'i y'a lajɛ min ye semasi ye ka fara ni cadre d'échange des partis politiques kan u y'a jira k'a fɔ ko min ye katimu ye katimu min n'o taa bɛ ka di an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw ma n'u kan ka kalata cɛmancɛ fanga kuncɛtɔ la ni ka kalata baaraw labɛn ni k'a boloda a kɔnɔna na ko a bolodali baara minnu n'o fɛɛrɛw tigɛlen don ka bɛn waati min ma ko kɔni olu sigan b'a ma ni ko in bɛna kɛ ka bɛn ni a don ye a n'a waati ye wa n'i ye ko in ta k'a lajɛ min ye cadre d'échange des partis politiques ye o ka kuma lasela ni o kɔni o ye Amadu Koyita ye Amadu Koyita ale kɔni y'a jira k'a fɔ olu kɔni u tɛna jɛn n'a ye tuguni min ye anw ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw ye u ka anw ka politique a fɔ anw ka jamana politique taabolo ni k'a ta ni k'a jaso k'a kɛ u yɛrɛ kelen ta ye wa u y'a jira fana k'a fɔ n'a ma ye k'a fɔ nin baara ninnu bɛ boloda n'o ye référendum ye k'a kan k'a sɔrɔ EJ n'o ye autorité indépendante de gestion des élections ye n'an ko a ma EJ o bɛ kɛ k'a sɔrɔ o sigila kalo 6 ko nka ko ni EJ ka baara yɛrɛ lajɛ u t'a la k'u bila baara la k'u yamaruya jamanakuntigi fɛ n'o ye colonel Assimi Goïta ye ka bɛn janvier kalo tile 10 tɛmɛlen ma san 2023 ko wa k'u bɛna baara jumɛn kɛ nin ko kɔnɔna nin furajɛ kɔnɔna na ko wa ko ka taa sɔrɔ EJ kɛlenw n'a siginna a bolofara kan ka y'an ka marabolo kelen na bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na minnu kan ka baara kɛ ni bolofara kumaba ye ni EJ jabala min n'o bɛ sɔrɔ faaba kɔnɔna na wa ko n'i ye nin bɛɛ lajɛlen lajɛ ko majɛ bɛ fan caman fɛ nka n'i ye nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen lajɛ ala ma hinɛ Sumaila Sise la ale min dun ye URD o président ye n'a mininji dɔgɔya la maa minnu b'a a nɔga minnu bɛ a kɔ k'a ka hakilinaw ta ni k'a don bala olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ko jamana an sen bɛ danga min na bi farafarali k'o tile tɛ ko bawo a bɛ kɛ sababu ye ni ka jamana ni k'a fanga dɔgɔya an ka fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ i b'a fɔ cɛ kelen k'an fanga fara ɲɔgɔn kan k'a bɛ kɛ sababu ye jamana a bɛ fɛn minnu laɲini Mali yɛrɛ kɔnɔ wali Mali kɔ kan o bɛɛ lajɛlen ɲini fo ka se ka kɛ sɔrɔ fɛn ye wa n'o fana tɛmɛna ka bɔ yen min ye anw ka ministre de l'administration territoriale colonel Abdoulaye Mayiga ale kɔni y'a jira
k'a fɔ ko min ye anw ka carte d'identité biométrique ye o baaraw kɔni nun donna wa kaw bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ jɛlenya kɔnɔ kalatala bɛɛ lajɛlen ka se ka i ka kalata sɛbɛn sɔrɔ bawo min ye carte biométrique ye o de bɛna kɛ ka kala ta wa n'i y'a lajɛ fɛn kɔni don fɛn min n'o a ko a jɛmɛ ko ga ko ni baara ninnu bɛɛ lajɛlen ma timɛ ka bɛn o waatiw n'u o bolodacogo ma ko yalima k'a tɛna kɛ majɛ ye nin kalata ninnu nataw kɔnɔna na wa nin ye sɛbɛn min y'a sama ka bɔ Kalum info kɔnɔna na Asa Bajalo a ka fasiri Bokar Traoré maanifin jɔlen t'i ye kɛnɛmu kan n'i y'i sigi ɲinɛ bɛ k'i kɔ l'indicateur de renouveau sɛbɛnnikɛla tɔgɔ ye A Jamutɛnɛ ko Bokari an ka taa Zirakɔrɔ Megeta na Bokar Traoré min ye sigidalamaw ye u dusukun kamikamilen don ni ka ɲɛsin maa dɔ ma Bokar Traoré n'o de bɛ fɛ ka station d'essence n'o ye taji feere ye k'a jɔ sigida la diyagoya o tɛ bɛn dɛ sɛbɛnnikɛla ko Bokar Traoré a ko n ma deli ka nin ye n ma deli ka nin mɛn i bɛ nin bɛɛ de ye anw ka jamana in kɔnɔ a ko min ye sariya kan sɔsɔ ye Bokari nafolo ale kɛmɛ k'a hakilina caman cɛ Bokari min kɔni an ka jamana ye Bokar Traoré i b'a ye k'a fɔ yɛrɛsago kɛ damatɛmɛ kɔ kɛ Bokar Traoré nin bɛɛ lajɛlen de bɛ Mali kɔnɔ tile bɔ fo ka taa tile bin sɛbɛnnikɛla ko a ko Zirakɔrɔ Megetanakaw Bokar Traoré bi u nisɔngoyalen bɛ a ko n'i y'a lajɛ lotissement SD Bokar Traoré o sigibaw minnu bɛ centrale de l'énergie o kɛrɛfɛla la Bokar Traoré u kɛmɛ ka kɛ kulu ye u ma kɛ kulu ye sira fila kɔnɔ Bokar Traoré o de ye hakilina dɔ tara ni k'u ka sigida sɛgɛrɛ n'o de kɔni ye maa dɔ ye ale kɔni ye ŋaniya siri n'a tɔgɔ ye ko Mamadu Ndaw k'a bɛna taji feere yɔrɔ dilan sigida la sɛbɛnnikɛla ko a ko taji feere yɔrɔ Bokari nafolo ɲini yɔrɔ don Bokari olu ka collectif k'olu tɛ don maa n'i ka hɛrɛ cɛ Bokari ko bɛɛ lajɛlen ka baara ye i ka baara ye nka baara min bɛ yen Bokar Traoré n'a bɛna ni bɔnɛ sigida la ko sigidalamaw man ɲi k'u sigi k'o lajɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko maa kelen ka sɔrɔ ani jama ka hɛrɛ Bokar Traoré ko mana da ɲɔgɔnkɔrɔ min kan ka ta ko bɛɛ lajɛlen b'o dɔn sɛbɛnnikɛla yɛrɛ k'a fɔ sigida min filɛ nin ye Zirakɔrɔ Megetana kɔnɔ Bokar Traoré n'i y'a lajɛ sow sɔnsɔnnen bɛ ɲɔgɔn kan maa min kumana nin ko in na collectif tɔgɔ la o de ye Aruna Sidibe fulakɛ ko Bokar Traoré k'olu ka nin collectif ma sigi hakilina fila kama u diminen de ye nin collectif sigi ni ka dudenw fara ɲɔgɔn kan k'u ŋaniya k'o yira ɲɔgɔn na ni k'a yɛrɛ k'a fɔ u ka sigida Bokar Traoré min kɔni maa dɔ ye n'o y'u sigi ɲɔgɔn ye Mamadu Ndaw Bokar Traoré i b'a ye k'a fɔ olu ɲɛnama sumalen a sina ka na bali de ka na station d'essence k'o jɔ u kɛrɛfɛ a ko so tugulen bɛ station na Bokar Traoré min ye station ye i b'a fɔ ko tasuma Ala man kisi la ni balaka wuli kɛra don min na denmusow bɛ so kɔnɔ musow bɛ so kɔnɔ maa b'o kɔlɔlɔ dan dɔn wa sɛbɛnnikɛla ko min kɔni station ye kabini u y'a ye don min na olu fana m'u sigi ko ye olu ye wulikajɔ boloda ni ka taa Kalabankoro o mairie la ni ka taa maire ladɔnniya monsieur le maire n'i t'a kalama station min na kan ka sigida la u yalima yamaruya sɛbɛn dir'u ma wa u bɔra yen Bokar Traoré ni ka wulikajɔ wɛrɛ kɛ min ye direction nationale de l'urbanisme Bokar u taar'u ta da olu tulo kan min ye direction nationale de l'assainissement et de contrôle des pollutions u taar'u ta da olu tulo kan Bokar min ye hali bi Kulukɔrɔ i b'a ye k'a fɔ direction régionale de l'urbanisme Bokar u taar'u ta da olu tulo kan Bokar min ye sous-préfecture de Kati u taar'u ta da olu tulo kan Bokar Traoré ni ka bɛɛ lajɛlen ladɔnniya min bɛ ka kan ka sigida la a b'a kalama wa Bokar Traoré kunnafoniw laselen Bokar Traoré u y'a ye k'a fɔ sariya tɛ jɛnnen ye abada sabu min ye taji feere a bɛ kɛ yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenw de la a tɛ kɛ yɔrɔ min ma nin ja Bokar Traoré min kɔni faamaw ladɔnnen o tuma min kɔni station ye an ma jɛn n'a ye a ye n'a ta ka bɔ yen sɛbɛnnikɛla ko a ye n'a ta ka bɔ o tɛ dɔwɛrɛ ye a ye tigɛ nɔ bila kɛ min ye a décision ye maa min kɛra sababu ni k'a décision di dɛ a y'a annulé k'a bɔ a ma o tuma min ye station ye a ka ta ka bɔ an ka sigida la Bokar Traoré i b'a ye k'a fɔ décision k'a bɔra a ma ko min ye Kalabankoro maire ye Bokar Traoré ale ni directeur régional de l'assainissement u y'a bɔ a ma ko décision annulé la station tɛ kɛ sigida la bilen a ko banna minɛnw cɛ ka bɔ yen minɛn minnu bɛ yen n'u y'u installé ka ban sɛbɛnnikɛla ko hali bi min kɔni station ye a baaraw bɛ sen na sabu min kɔni chantier de bɛ sen na nin waati la Bokar Traoré taji feere yɛrɛ ma daminɛ nka station min ye chantier baara min bɛ sen na n'i y'o taabolo lajɛ o b'a yira k'a fɔ hali bi Mamadu Ndaw a fari ma faga fɔlɔ baara kɔni a bɛ ka kɛ don o don dɔɔnin bɛ fara baara kan Bokar e ko station ni dayɛlɛli tɔ cɛ ka jan de ye sɛbɛnnikɛla ko min ye sigidalamɔgɔw ye u jɔrɔlen bɛ daw kɛ tigɛ an ka jamana sariya bolo la dɛ maa bɛ se k'o fɔ sa dɛ
sɛbɛnnikɛla ko bɔtɔrɔ n'i ye kunnafoniw lajɛ i b'a ye k'a fɔ station a bɛ yɔrɔ min na a n'o man kan o dɔrɔn tɛ dɛ min kɔni ye haute tension ye bɔdi n'o ye dagabana filiba minnu bɛ tɛmɛ sanfɛ station ye a bɛna k'o fɛnɛ kɛrɛfɛ a ko o de ye ka se ka tasuma fara tasuma kan maa tɛ kocogo dɔn yɔrɔ minnu tɛ maa sigiyɔrɔ ye yɔrɔ minnu tɛ taji feere yɔrɔ ye ko de bɛna boloda olu ka sigida la ko kumana k'olu bɛ kɛ min wa maa bɛ yɛrɛ ɲininka yalima ala k'a n'a cɛ janya ni kasara wulila don min na o station tigi kelen bɛ tila tugun k'a bɛ taa mɔgɔw deli sigidalamaw a filɛ nin ye dɛ ni ko i b'i ka ko gɛlɛya sa o bɛ sɔrɔ ka diinɛ sa o de y'a to ne ni mɔgɔ tɛ ɲɛ diinɛ ko in na han o bɛ diinɛ sama nin tɛ silamɛ walima nin tɛ nin diinɛ ma ye diinɛ ko k'an ka yafa ɲɔgɔn ma a baara ninnu dontɔ a fɔlen ma k'a ma ɲi mun de b'a kɛ o tuma i ko k'i ni maa tɛ ɲɛ jumɛn na o tuma maaw bɛ mun fɔ walima ka ko dɔn ka tila k'a kɛ ko a ko cɛlen kɔ k'i bɛna diinɛ ko sama ka jɔ n tɛ jɛn n'a ye e t'i jɛn n'o ye n t'i lamɛn o yɔrɔ la e bɛ diinɛ tigɛ k'o bila kɛrɛfɛ i b'i ka nbalan yuguyugu ye hanbalatigi hanbalatigi sɛbɛnnikɛla ko tɔgɔ danna sabali Bɔkari sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ sigidalamɔgɔw kɔni y'u ka tiɲɛ yira Bɔkari nkalon ni tiɲɛ tɛ kelen ye a ko min kɔni ye sigidalamɔgɔw ka collectif ye wari nin ko in a laban bɛ taa to olu de ta la sabu min tɛ min ye min man ka sigi min na min man ka bila min na Bɔkari o tɛna se ka ko ye abada o tuma min ye Mamadu Daw ye Bɔkari k'a ka yɔrɔ wɛrɛ ɲini k'olu t'a n'a ka hɛrɛ cɛ dɛ nka olu ka kɛnɛya olu ka min kɔni olu ka sijan sɔrɔ u n'u ka denbayaw ka lafiya ko de jɔrɔ b'olu la a ka minɛnw cɛ k'a ka taa fan wɛrɛ fɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ a Jamutɛnɛ ale ka sɛbɛnni don Jabate Abdurahmani Jamutɛnɛ ka bɔ indicateur de renouveau la an jɔnnen don an bɛ a fɔ a ka wuli ka jɔ la ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko le katoa maa min ka fasiri ye nin ye o ye ABN ye ABN ko k'an ka taa chambre de commerce d'industrie du Mali la dɛ CESIM n'i ye ko in ta k'a lajɛ kɔlɔlɔ o wuli bɛ président nɔfɛ n'o ye Yusufu Bacili ye Yusufu Bacili ko kɔlɔlɔ yɛrɛ ma kɛ sababu ye o ka a tɛni ka taa a kɔsɛmɛ ka sɔrɔ o b'a kɔnɔna na wa n'i ye ko in lajɛ min ye CFA wari o miliyɔn caman ye k'o tununa a nɔ na wa min ye fond Covid ye n'o de ye diɲɛ laban bana min n'a funufunu a munumunu ka se anw ka jamana kɔnɔ jamana ɲɛmaaw u ye fɛɛrɛ kɛ nafolomugu dɔw ka kamaru ka fara ɲɔgɔn kan min ye maa minnu bɛ yen n'olu ni dɛmɛ ka kan jagokɛla kunda ka taa se dɛsɛbaatɔ kunda o ka ta ni ka di jagokɛlaw ka suba ma o min y'u kumada ye n'o ye chambre de commerce d'industrie du Mali ye waasa Yusufu Bacili o min y'a ɲɛmaa ye a n'a ka bureau maaw u k'a lajɛ sa dɛmɛ bɛ se ka don anw ka jagokɛla misɛn ni kumaba ni camancɛ ma cogo min na waasa min ye gɛlɛya in ye n'o ye bana in ye n'o ye Covid 19 ye o kɔlɔlɔ fiɲɛ a ka se ka tɛmɛ maaw kan k'a sɔrɔ dadigi ma kɛ u ka sɔrɔ dabolo la nka n'i ye ko in lajɛ ko nafolo in min dila n'o ye fond Covid 19 ye ko yalima k'a donna a da fɛ wa ɲininkali bɔn bɛ ka kɛ wa n'i ye ko in ta k'a lajɛ min ye CFA wari miliyari tan bɔɲɔgɔnko ye o de tununa fond Covid 19 ko in na wa n'i ye ko in lajɛ ko kura ko funufunu wɛrɛ wuli tɛ tuguni wa bawo n'i y'a lajɛ min ye fasiri kɛ b'a ka fɔ ye u ko k'olu u ye garijɛgɛ sɔrɔ ka taama kɛ ka taa bɔ an ka marabolo fila kɔnɔna na min ye chambre de commerce a bolofara minnu bɛ yen n'o ye chambre régionale de commerce d'industrie du Mali u ɲɛmaa dɔw bɛ yen olu hali n'a m'u cɔ fɔ u ni olu ye baro kɛ u y'a jira k'a fɔ fɛn min mɔnɛ bɛ u la Yusufu Bacili furadama a sigi furadama ka na bugɔ sisan la k'a kɔni b'a la ka baara kɛ a yɛrɛ kunin kelen a n'a yɛrɛ hakilina wa n'i ye ko in lajɛ min ye olu ka chambre régionale ninnu ye mobile de bureau n'o bɛ tabliw kɔfɔ n'o bɛ sigilanw kɔfɔ o caman kɔni o layiru kun t'a mɛn nafolomugu yɛrɛ bɔla koyi min kɔni n'a bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan n'i y'a kasabi lajɛ a bɛ taa jɔ CFA wari miliyɔn 18 bɔɲɔgɔnko la ko nka kɔfɛ i b'a lajɛ min ye CFA wari miliyɔn 118 ye o de kɔni o t'a la ka bɔ budget kɔnɔna na ka taa sɔrɔ la bɛnkan kun ye min ye o de ye CFA wari miliyɔn 18 ye ko yalima ko CFA wari miliyɔn 100 ko o kɔni o bɔla ni kan jumɛn ye wa n'i y'a lajɛ fana a jira la k'a fɔ ko mobile de bureau minnu bɛ yen n'olu kɔni t'a la ka taa di olu ma u ka chambre de régionale ninnu bureau kɔnɔna na ko yalima ko minɛ ko n'i y'a sɛgɛsɛgɛ ko min ye vérificateur général ye n'a ka maaw bila la ka ko in sɛgɛsɛgɛ maa minnu bɛ yen n'u bɛ nafolo ko kalama n'a ko sɛgɛsɛgɛla k'a taa ni ka segin k'i b'a ye a bɛ taa ye ko wɛrɛ la ko min kɔni a bɛ maanifin dabaliya ban a ne mɔ fali o bɛ ye sange kɔ n'i ye ko in lajɛ CFA wari miliyɔn 18 ko mun bɛ t'o wolo CFA wari miliyɔn 10 a fɔ miliyɔn 118 la miliyɔn 100 ye ko a taara mini ɲininkali ka kɛ ko ni fond Covid 19 CFA wari miliyari 10 n'o tununa n'o kɛn bɛ gɛlɛya sesimu kɔnɔna na ko yalima ko min ye o mobile de bureau ye miliyɔn 18 ni bɛnkan kun ye o ye ni bɛɛ lajɛlen y'i ka yamaruya di ko miliyɔn 18 bɛ taa yɛlɛma ka kɛ miliyɔn 118 ka taa kun jumɛn kan n'i ye ɲininkali kɛ fɛsɛfɛsɛliw fasiri kɛ
b'a ka fɔ la ko miliyɔn 100 k'a ɲɛ ka fɔ ko wa ko sugubulon fana bɛ tɛmɛ k'a sɔrɔ a ko ma fɛsɛfɛsɛ PV tɛ dilan a la wa n'i ye ko ninnu lajɛ min ye sugubulon ninnu ye sugubulon ninnu kɔni bɛ tɛmɛ président ka danganiya kɔnɔna na a bɛ tɛmɛ i b'a fɔ a ka d'a ye cogo min na ka taa sɔrɔ min ye tɔn yɛrɛ jɔsɛriya sababu ye olu tɛ labato n'o ye statut et règlement ye minnu kɔni n'o ma labato k'a bɛ taa wolo fɛn wɛrɛ la fɛn min bɛ kɛ gɛlɛya ye don n'a nataw la nin ye sɛbɛn sɛbɛn min n'a y'a saba ka bɔ katɔa kɔnɔna na a bɛɛ ni a ka fasiri don Mɔgɔ Tarawele Maliko tɔ maa t'a dabolo dɔn an man dusu suma ni te fila ye te yaasa ale ni te wasa an k'an kanja n'o ye dɛ Jeka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn ne ko bala cogo bɛ di Mɔgɔ Tarawele Mali tribune sɛbɛnnikɛla tɔgɔ ye ayiwa Usumani Mahamani Mɔgɔ Tarawele a ko min ye camancɛ fanga a ɲɛmaw ye Mɔgɔ Tarawele n'u ma wuli ka jɔ kɛ Mɔgɔ Tarawele sabu an bɛ don min na ko bi min ye colonel Asimi Goyita ni ka taa bila docteur Choguel Kokala Mayiga Mɔgɔ Tarawele u sigi ko 10 u wuli ko 10 Mɔgɔ Tarawele kuma min b'u da o de ye Malikura ko ye min ye hakilina jugu kɔrɔ minnu bɛ malidenw ni ɲɔgɔn cɛ baarakolon jugu ni baarakolon kɔrɔ minnu bɛ yen Mɔgɔ Tarawele an ka se ka ɲinɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔ min ye Malikura ko hakilina ye fasoden ɲumanya hakilina baara kɛ jɛlenya ni tiɲɛ kan o ka se ka waliya sɛbɛnnikɛla ko nka n'i ye ko taabolo lajɛ hali bi o ye dalafɔli ye dɛ bari min ye sɛbɛnnikɛyɔrɔ ye ani terrain ko yɔrɔ kelenw tɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko collectif des docteurs vacataires ye bari olu dusuman kaminen don hali bi u y'a yira k'a fɔ bari min ye Mali sanayɛlɛn kalansobaw ye n'o bɛ université ko fɔ bari Tarawele jamana se t'ale ye ni ka lakɔli karamɔgɔbaw ta bari maa minnu ye docteurw ye u ye kalanjanba kɛ u kɛn bɛ ka jɛ ka kɛ kulu ye min ye fasoden ɲumanya hakilina ye ni k'u jɔyɔrɔ fin Malikura ko la sɛbɛnnikɛla ko u b'o baara la ala nana kɛ jamana kɔni ye min ye kɔnkuru dɔ boloda jan ko a bɛ se ka taa ɲɔgɔn dan na maa min bɛ yen an mago bɛ cɛden minnu na n'olu sɔrɔla ɲɔgɔn dan kɔnɔ tiɲɛ ani jɛlenya kɔnɔ o tɔrɔ de yamara bɛ di olu ma ni ka fara tɔw kan sɛbɛnnikɛla ko min kɔni o kɔnkuru kɛnɛ mun sigira dɛ bakari ko ala kun kana kɛ sabu k'a kɛcogo ma ɲa sɛbɛnnikɛla ko a ko maa minnu tigɛ donna baaraw la ka ban u bɛ ka baara kɛ u diinɛ n'u ŋaniya ye u ma ta jamana fɛ o tɔrɔ fɛn o fɛn kan ka di lakɔlidenw ma n'o ye sanayɛlɛn lakɔlidenw ye u b'o bɛɛ lajɛlen dɔn ni k'o dɔnna kari pan kɛra olu kunna dɛ ni ka taa maa dɔw ta maa minnu yɛrɛ bolo tɛ lakɔli karamɔgɔya la lakɔli karamɔgɔya notion Bakari Tarawele walima lakɔli karamɔgɔya a dusukolo yɛrɛ tɛ maa min na ni ka t'olu ta ka na olu kɛ a ye a baara ta ko bɛ se ka kɛ cogo di nin ye yɛrɛsagokɛ ye Bakari Tarawele nin ye bamanciya ye o tuma nin ye Malikura ko kuma bɛ ka fɔ nin ye tigɛ n'a ye ka ɲɛso ma sɛbɛnnikɛla ko jamanakuntigi ɲɛna a ko min ye sanayɛlɛn minisiri ye Bakari Tarawele n'o ye professeur Keyita ye i b'a ye k'a fɔ bolodengɔni tɛmɛ ka ɲɛsin ale ma nin kɛra cogo di Bakari Tarawele n'i ye min mɛn baladenni da a na kɛ n'a y'o mɛn balaba da maa minnu bɛ n'olu bolo bilala ni examen a labɛnni na Bakari Tarawele u y'a labɛn ni hakilina jumɛn u y'a labɛn ni miiriya jumɛn ye Bakari Tarawele munna maa minnu n'a ka kan n'a dɔnniya b'u la munna pan kɛra olu kunna ni ka taa maa wɛrɛw ta Bakari Tarawele i b'a ye k'a fɔ ko nin ye yɛrɛsagokɛ ye jamana in kɔnɔ o tuma min ye alamisa tɛmɛnen ye collectif ye site belebeleba kɛ bourse de travail da la ni k'u ka dusukun kami k'o yira k'u ŋaniya yira k'u ka tɔɔrɔ yira k'a ɲini jamanakuntigi fɛ Bakari Tarawele a ka wuli a ka jɔ a ka tiɲɛ bange Bakari Tarawele min ye kɔnkuru mun kɛra a ka bɔ a ma joona joona sabu olu yɛrɛ ka jateminɛ la maa minnu taara ni olu kɛlen ka mankan ci su fara tile kan olu de ta ye tiɲɛ min ye jamanakuntigi ye maaw kɛlen k'u ka kɔnkuru sɔrɔ k'u ka zamew ni joli de bɔra ma min bɔra ma jamana in kɔnɔ danbo la examen kɔnkuru min bɔra ma danto la dɛ sɛbɛnnikɛla ko Bakari Tarawele n'o ye Usumani Mahamani ye a ko min ye olu sigilen bɛ ka min makɔnɔ u b'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ b'olu fan fɛ u b'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ to olu ta la Bakari Tarawele ko Mali ka hɛrɛ b'o de la u tɛ fɛ ka mankan wɛrɛ ko ka fara mankan wɛrɛ kan a ko olu de ye lakɔli karamɔgɔw ye dɔnniya dibaw olu ye docteurw ye u ye kalan minnu kɛ Bakari Tarawele olu sigilen ɲɛna k'olu ɲɛ ko maa minnu n'a man kan k'olu ta ka bila a la Bakari k'u tɛ se k'u sigi k'u da maa kunko ye Bakari ko fɔ ko ka bɔ nin ko la o tuma min ye colonel Asimi Goyita ye o tuma k'u sigilen bɛ k'a lajɛ sabu k'u b'a dɔn ko tiɲɛtigi don o tuma k'a tɛna nin ko in bila ten fufalaki
kunnafoni filani ye an ye min bɔ Mali tribune kɔnɔ Usman Mahamani ale ka sɛbɛnni don Mali tribune ka fara Usman Mahamani kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo wajibata an ka muɲu maa min sigi bɛ dugumɛnɛ dingɛ da la o sen tɛ a la fiyewu ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko Kalum Info Kalum Info a kuma bɛ maa min kan bi o ye Fatumata Batuli Ɲani mouvement an bi kɔ o ɲɛmaa Batuli Ɲani mouvement an bi kɔ kabi a sigi furadama kana bugɔ sisan la ko ɲumanya kɛ wale a ka ɲi tɛ k'i jaso k'i jɔ ni o ye wa n'i y'a ta k'a lajɛ a ye taama minnu kɛ kɔsa in an ka marabolo fɔlɔ kɔnɔna na n'o ye Kayi mara ye min ye baɲumanya kɛ wale caman ye a y'o bolo da wa n'i y'a lajɛ min ye ala an ka tasuma bɔlɔ minnu n'olu bɛ turu an ka dankunbaw la n'o ye fitiri kolɔriw ye o caman ba di o ta la ka di Kayi faamaw ma n'o ye autoritéw ye waasa lesida n'o ye Sirabaka Kasara ye caman ba ka bɔ a la o fana tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen min ye kɛnɛya o taabolo kɛnɛya ka se ka don bala o tɛ taa minɛ minnu kɔ n'o ye kit sanitɛriw ye o caman ta la ka di lapitaniso caman ma Kayi mara o kɔnɔna na wa n'i y'a lajɛ min ye Fatumata Batuli Ɲani ye a ma dan o ma min ye an ka marabolo dɔ fana bɛ yen ni a bɛ wele ko Madibaya ni ani waliya n'i ye o lajɛ o furanjɛ kɔnɔna na dugu o dugu bɛ yen ko a ma dɛmɛ ta ni ka ɲɛsin an balakaw ma wa min ye jibondow ye ka se ka o baaraw nun don k'o ta k'o di an balakaw ma jiko gɛlɛya minnu bɛ Kayi mara kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnya la o bɛ se ka kɛlɛ cogo min na wa n'i ye baara ninnu lajɛ min ye waleya ani kolɔn ye o furanjɛ kɔnɔna na togoda minnu bɛ yen nin bɛɛ lajɛlen ye jibondo sɔrɔ a n'a borne fontaine min bɛ se ka kɛ sababu ye robinet kun munumunu ji ka suru ji tɛ kɔrɔya ni si ye baara ninnu nun donna ka bɛn ntɛnɛn tɛmɛnen de ma janvier kalo tile 16 san 2023 wa n'i y'a lajɛ nin an balaka ninnu kɔni ye dugawu caman de ta ka ɲɛsin Fatumata Batuli Ɲani ma a n'a ka jɛrɛjɛkulu ni o ye mouvement an b'i kɔ ye u ka kala k'u bolo mɛn u ka baara la o bɛ baɲumanya wale min na jamana seleke naani kɔnɔna na k'Ala ka dɔ fara a kan halisa wa n'i ye ko in ta k'a lajɛ min ye halisa Bafulabe Cercle ye olu ko Bafulabe Cercle k'a kana ɲinɛ u kɔ koyi ni dɛmɛ min dalen filɛ ka di Madibaya ma ka tɛmɛ waliya ni kɔlɔn fɛ o kɔni ko a ye baara ɲumanba kɛ ko nka ko Bafulabe Cercle tɔ minnu bɛ yen gɛlɛya bɛ fa minnu fɛ a se ko n'a damajira a k'o baara ni k'o boloda ka ɲɛsin olu fana ma kɛrɛnkɛrɛnya la min ye jiko ye jiko k'o de ka gɛlɛn marabolo fɔlɔ kɔnɔna na min kɔni an balakaw olu kɔni bɛ sɔli ka wuli ka taa ji de ɲini ji fana ɲini dɔ la a n'a kɔlɔlɔw n'a gɛrɛndenw ni a maritabaw u bɛ ɲɔgɔn na min ye Batuli ye a kɔni ye layiru k'a di k'a fɔ min ye marabolo fɔlɔ kɔnɔna ye ka taa se an ka marabolo tɔw ma a ka seko ye n'a damajira ye fɛn min ye mouvement an b'i kɔ to a la k'a n'o baara ta ni k'a boloda ka ɲɛsin u ma nin ko ye sɛbɛn min n'a y'a sama ka bɔ Kalum Info kɔnɔna na Asa Bajalo a ka fasiri Tarawele n'i ye nɛgɛ ta gɔngɔla n'i y'a bila gɔngɔla tɛ foyi fɔ ni nɛgɛ kan tɛ kunnafoni min sumana ka kan ko ka bɔ ɲɛmayaso la nin bɛ dan sigi o la Tarawele n'i ye waleɲumandɔn ye ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲumandɔn Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ayiwa kunnafoni damadɔ b'an bolo kɔrɔ an bɛna sɔnni sigi o kan. Wa FM ni mɔgɔ min b'a fɛ ka don an ka groupe WhatsApp kan i bɛ message ci a ma ni numéro in na 00223 70 23 56 37 Wa FM aw ka radio